alaikum an balimaw silamɛw an nana hɛrɛ la ala k'an segin hɛrɛ la yani an bɛ don kuma kɔnɔ ka don conférence kɔnɔ an bɛ a ɲini jama fɛ an ka wuli ka tasibila kɛ mɔgɔ ani an ka wuli ka tasibila ko olu mɔgɔw ye. Ok, je vous remercie. Yani an b'an sigi tugun an b'a ɲini jama fɛ an ka hymne national tugu nin na jamana ka hymne national tugu a la. Depuis 2011, le Mali connaît une récrudescence de l'insécurité, de violences graves, des droits humains fondamentaux. Ces violences ont des caractéristiques politiques, économiques et religieuses, et plus tard, ethniques. Face à cette situation, il y a eu plusieurs cortèges de morts de la défense et de la sécurité. Après 10 ans écoulés, cette catastrophe perdure. Ceci étant, les jeunes regroupés au sein du Front populaire non seulement tiré la sonnette d'alerte au niveau national et international, mais aussi contribué fortement par tous les moyens pour accompagner les autorités dans leur sursaut patriotique. Sur ce, on s'est regroupé pour tirer 3 grands. Et la vie chère, on ne va jamais cesser de le répéter chaque jour. L'insécurité grandissante et l'assise nationale qui est en train d'être faite, que nous ne approuvons pas. Et puis encore, notre dernier point, c'est le fait qu'on va organiser un organe unique pour faire les élections, que le Mali n'en a pas besoin pour l'instant. Avant de maîtriser la parole, je vais passer la parole à M. l'Empereur qui va nous donner et dire quelque chose sur ce qu'il pense de ce qui se passe au Mali actuellement. Salam alaikum. Je suis Mohamed Diawara, Front populaire de jeunes. Pour un meeting, an y'a wele ka na yan nɔ a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ bi jamana bɛ yɔrɔ min na bi ne y'a wele ka na dɔwɛrɛ tɛ siɲɛ fɔlɔ an y'a wele fila an y'a wele saba an y'a wele donc o b'a yira toujours laɲiniw tɛ ka sabati an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali kɔnɔ n'o ye vie chère ye maliyɛnw sɛgɛnnen don trop fo ka dama tɛmɛ malo sɔngɔ a ka gɛlɛn tulu sɔngɔ a ka gɛlɛn sukaro sɔngɔ a ka gɛlɛn an balimaw fana minnu bɛ centre la u sɛgɛnnen don fo ka dama tɛmɛ insécurité grandissante partout Masina a binna Jabali a binna Dogofiri a binna ne yɛrɛ wulila ka taa fo o kɛnɛ ninnu bɛɛ kan ka taa lajɛ ni élection bɛ se ka kɛ ni élection tɛ se ka kɛ
o jaabi o b'an yɛrɛ bolo ani faamaw bɛ kuma o kan dugu tɛ yen fewu tellement que mɔgɔw sɛgɛnna bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi communauté internationale mɔgɔw dɔw bɛ wuli Faransi ko kuma Irisi ko kuma ne tɛ n da don o la mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi la communauté internationale bɛ mankan ci minnu na bi n'u b'an ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'u tɛ se k'an dɛmɛ u k'u ka minɛnw cɛ u ka taa n'o o ye FAO ye FAO olu bɛna an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna an dɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi aide humanitaire la centre bɛɛ binna u kan ka wuli ka taa dɛmɛ lase olu ma Caritas n'u tɛ se ka an dɛmɛ u ka wuli u ka segin k'u ka jamanaw kan o de bɛ n bolo k'a f'u ɲɛna donc yanni n ka don kuma kɔnɔ kosɛbɛ kuma bɛ di n jɛɲɔgɔn tɔw ma comme ne b'a clôturer donc an bɛ kuma di an jɛɲɔgɔn tɔw ma. Maliyɛnw bɛ fɛ k'a dɔn ni aw bɛ yan ou bien na aw tɛ yan est ce que maliyɛnw bɛ yan n ko maliyɛnw bɛ yan wa ayi est ce que maliyɛnw bɛ yan non ne tulo tɛ maliyɛnw mankan na est ce que sɔngokaw bɛ tila ka aw mankan mɛn k'aw to yan maliyɛnw aw bɛ yan wa non jabali est ce que maliyɛnw bɛ se ka jabalikaw bɛ se k'u to Mali ye u ka yɔrɔ la ka maliyɛnw mankan mɛn Bamakɔ yan wa n bɛ fɛ k'a mɛn jabalikaw b'u to jabaliku ye maliyɛnw aw bɛ yan maliyɛnw aw bɛ yan maliyɛnw aw bɛ yan k'a fɔ aw ɲɛna wari min bɛ bɔ ka nin kɛnɛ ninnu sigi waridenninw tɛ maa minnu bɛ bɔ ka n'a kɛnɛ kan sunɔgɔ o ka fisa u ma bi ni nin wulikajɔw ye u ka baro kɔnɔ salon kɔnɔ o b'u arranger bi Novelas yɛrɛ bɛ ne balimamuso arranger ni heure in na kojugu n'a fɔra k'u b'o bɛɛ to yen ka na yan an kan k'a dɔn a tɛ se ka kɛ kuma gansan ye wa a tɛ se ka kɛ i ka du kama ye a tɛ se ka kɛ e ka sigida kama ye a bɛ se ka kɛ fɛn kelen de kama ye o ye 1,241,238 km² n'an bɛɛ b'o wele ko Mali le dénominateur commun Mali min n'a dira aw ma n'an b'a kalo kɔnɔ le 22 septembre 1960 dɔw de jɛr'u nin kɔ bi olu tɛ fanga la dɛ Moro Keita mɔden tɛ fanga la bi ayi Moro Keita ma sa ka miliyari to a ka compte la an mana taa an ka sigidaw la carré kɔnɔ a tɛ fɔ ko Moro Keita ka immeuble filɛ nin ye an t'a to a tɛ fɔ ko Moro Keita mɔden ka Range Rover filɛ nin ye mais an tɛ se ka Mali fɔ n'an ma Moro Keita fɔ a fɔ wagati ma se ten sa anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka o tuma Mali yɛrɛ ye jumɛn ye anw yɛrɛ ye maliyɛn ye wa ou bien anw ye jumɛn de ye parce que maliyɛn ye mun ye maliyɛn mago tɛ ka taa école la ka taa diplôme 300 sɔrɔ pour que ka na faso jɔ ayi Mali ko ko sɛnɛ bagan mara mɔni Mali ko ko sigiɲɔgɔnya Mali ko danbe Mali ko balimaya Mali ko furuso Mali ko dun ka fa k'ale y'o dɔrɔn de ɲini maliyɛn denw fɛ e bi bi in na maliyɛn denw ye jɔn ye bi an ka Mali wugandɛ tile n'o ye trésor ye o bɛ jɔn de bolo bi an ka Mali justice min ko ko bi n'i bɛ si kɛnɛma ou bien i bɛ si kaso la a sariya kunba o bɛ jɔn de bolo bi k'a daminɛ Kayi ka se Kidali bi jɔn kan ka anw lakana bi cɛ tɛ muso tɛ tɔgɔ kelen de b'a la o ye Asimi Goyita ye Asimi i bɛ wele maliyɛnw mago b'i la malidenya la ni n ko maliyɛnw mago b'i la i ma kɔrɔ ni Mali bɛɛ ne min bɛ kuma la i ma kɔrɔ ni ne ye awɔ i ye colonel de ye général min bɛ Mali la bi a ka ca ni 30 ye Asimi Goyita ni Mali jamubaw bɛ fɔ Keyitalakaw Tarawelelakaw Jaralakaw Koyitalakaw bɛ n'olu kɔfɛ mais bi Ala barika la i bɛ fanga la
donc i miiri bi Modibo Keyita ye Mali min to bi n'o bɛ ka fɔ san 60 kɔfɛ e Asimi bɛna mun de to bi e mago bɛ jɔn de la bi kelen tɛ maliyɛn ye nka i mago bɛ maliyɛnw de la maliyɛn ye jɔn ye maliyɛn t'a f'i ɲɛna ko i cɛ ka ɲi ayi maliyɛn b'a fɔ k'i ka baara kɛ n'a fɔra baara in ye k'a daminɛ Kayi ka se Kidali ma ni kɛnɛ min filɛ bi n'o ye Front Populaire ka kɛnɛ ye ne ye Front Populaire dɔn fasojɔ kɛnɛ de kan o fasojɔ kɛnɛ tɛ kɛnɛ fila ye dɛ M5 RFP ka kɛnɛ ko Rassemblement des forces patriotiques politique tɛ dɛ ayi politique ma Choguel se premier ministre la dɛ M5 RFP de y'a se MPR tɛ dɛ donc an k'a lakile n'a bɛ maa min kɔnɔ ko bi ko Choguel ta ye Mali ye k'a ka parti politique de y'a lase an b'o f'u ɲɛna k'a lajɛ aw ye Choguel somɔgɔw ma kɛ premier ministre ye marifa ma Choguel k'a ye maliden minnu y'u yɛrɛ dɔn malidenw ye k'olu y'a dɔn olu ka kalan dalen bɛ bi k'a kan tigɛ n'o ye article 39 ye k'olu b'a dɔn balimaw bɛ ka sa surasiw ni civiliw an ka duguw bɛ ka ci Mondoro cira ka Ogosabu ci ko 2 ka Sogolo ci o de y'anw bɔ ka Ibrahim n'a ka fanga jugu gɛn ka bɔ an da la anw m'a gɛn ko parce que Keyita don sinon a tun tɛ gɛn Modibo den don anw m'a gɛn ko parce que a kalannen tɛ parce que a kalannen don a ye Sorbonne bɛɛ kɛ anw y'a gɛn ko parce que a nana ko le Mali d'abord a yɛlɛmana ka kɛ ma famille d'abord ye donc an b'a fɔ Choguel c'est pas mon parti d'abord a kana Mali ko kɛ a ka parti n'a nagakɔrɔmɔgɔw ye an b'o biyalen fɔ a ɲɛna yani n ka bɔ kuma la an bɛ kelen fɔ maliyɛnw ye bi maliyɛn minnu sera yan a k'a dɔn CNSP surasiw u bɛna don min na fanga la o y'a sɔrɔ civiliw bololankolo mugu cir'u la awɔ caman banana caman fatura mais bi o ko bɛ cogo di k'a bɛ justice la justice bɛ kun cogo di bi anw tɛ fɛn kalama la an ka maaw bananen don an ka maaw dɛsɛlen don minnu bɔra ni chômeurs kun don minnu bɔra n'a y'a sɔrɔ barantanya b'u la minnu bɔra n'a y'a sɔrɔ u somɔgɔw kun jigi b'u kan n'u tanyana bi jɔn de mago b'olu la de ne bɛ fɛ k'o de dɔn an ka misitigiba minnu bɛ Masina minnu bɛ dɔgɔnɔduguw la an ka sɛnɛkɛlaba minnu bɛ yen n'u dalen bɛ garabali la bi maliyɛn joli de bɛ ka miiri olu la de an balima minnu ka sow cira ko aéroport kama k'a sɔrɔ ala kelen de b'a dɔn o yɛrɛ tɛ avion billet da dɔn ka jango k'a ta mais k'olu ye maliyɛn ye olu ka so cira bi samiyɛ in na olu bɛ min olu bɛ si cogo di bi maliyɛn joli de b'o dɔn donc k'a fɔ Asimi i ɲɛ i ka marifa mana n'i ye sinon surasi min sara a ka ca ni Bahirika ye Ibrahim ka san 7 kɔnɔ yanni i kana fanga ta donc anw bonyanen ye ma diyagoya ye parce que anw de ye Mali ye anw ma bɔ a donni ma ko parce que an bɛ se ko la an ma bɔ M5 kɛlɛ la ko an jamanen an ma bɔ M5 kɛlɛ la ko parce que an tɛ Ibrahim Boubacar fɛ an bɔra M5 kɛlɛ la parce que Mondoro ni Sogolo maliyɛnw de tun bɛ olu de ka dugu cira an bɔra M5 kɛlɛ la parce que article 39 ne t'a dɔn awɔ ne salaire tɛ ne ye enseignant ye nka ne bɛ domaine privé de kɔnɔ ne sara article 39 tɛ ne ɲɛ sira la ne denw bɛ école privée de la mais minnu bɛ Sogolo minnu bɛ bi ŋamayan fan fɛ olu bɛ mun de kɛ han école privée tɛ dugu minnu na bi ni article 39 tɛ kalan tɛ yen o de la ka bɔ kuma la a bɛ fɔ bɛɛ ɲɛ ko yanni i k'a fɔ i ka faso ye mun k'i ɲɛ k'i k'i yɛrɛ ɲininka e ye mun k'i ka faso ye an ka ministres an ka députés an ka maires ne b'u jaabi yan bi parce que o ye min ko faso ye min k'u ɲɛ faso y'u kalan 150 faso y'u kalan 50 faso y'u kalan 300 faso ye bourse d'u ma u ka taa kalan awɔ faso ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ dispensaires jɔ u ɲɛ u ka furakɛ yan fufalaki faso taara u vacciner u ka duw kɔnɔ mais olu ye mun kɛ faso ye u kalannen aye u ye fɛnba kɛ faso ye dɛ u nana u ye immeuble jɔ u tɔgɔ la u y'u denw ta k'olu bila ka taa kalan la Faransi ni États-Unis k'anw ka kalan da k'o kantigɛ n'u banana u b'anw ka avion ta u bɛ t'u furakɛ Tunisie Maroc Canada awɔ fo Dubaï
Ibroum Boubacar yɛrɛ bɛ t'i furakɛ ye mais bi an ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ tɛ se ka da Hôpital du Mali yɛrɛ la place tɛ yen u ye mun fɛnɛ kɛ tuguni u ye lavi gardiw créé olu yɛrɛ sentinelles bɛ sigi olu da la u ministre lamaw u député lamaw n'u bɛ yala u ni blindés bɛ yala mais anw bɛ dɛsɛ ka sigi sogo la anw bɛ ka taga bi k'an ka dugu to yen lakanabaliya sababuya la Mali falen bɛ généraux la Modibo Keyita ka mandat kɛ ni général kelen de général Soumaré donc an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛnw n'an bɛ kɛ maliyɛn an ka kɛ maliyɛn an ka bɔ yɛrɛ ko la parce que ne ta o bɛ faso ta de kɔnɔ n bɛ bɔ kuma la hakɛto bɛ kuma la Assalamu alaikum an balimaw yani ka don kuma kɔnɔ an bɛ barika da Ala ye Ala min an bɛɛ ɲuman se yan ya Rabbi Ala ka segin n'an bɛɛ kelen kelen na ye an bɛ fɛn min ɲini masa Rahamani fɛ n'o ye basigi Ala kana ni basigi jamana kɔnɔ an bɛ fɛn min ɲini masa Rahamani fɛ n'o ye kɛnɛya Ala ka kɛnɛya d'an ma an bɛ fɛn min ɲini masa Rahamani fɛ n'o ye dunkafa ye ya Rabbi Ala ka dunkafa d'an ma Ala k'an kisi bana jugu ma n balimaw bamananw ko ten yani ko duman bɛ mɛn a ka ja an bɔra siɲɛ caman an bɛ kuma caman fɔ yan Maliko a bɛ ɲini ka kɛ kabako ye mɔgɔw bolo mais na Ala ni kira sɔnna ma ka fasoden ɲumanw to yen a tɛ kɛ kabako ye mɔgɔ si bolo sabula maa o maa bi sali in kɔnɔ yan a bɛɛ de nana ko fasoko wari t'anw bolo k'a di mɔgɔ si ma mais a bɛɛ wulila ka na yan nɔ faso diya de kama a cɛ fara muso kan wa fɛn kelen yɛrɛ diyara n n'a bɛɛ ye a bɛ komi n'a fɔ muso de bɛ ɲini ka caya ni cɛ ye a ye tɛgɛrɛ fɔ sabula n'i y'a mɛn ko jamana muso n'i y'a mɛn ko dugu muso n'i y'a mɛn quartier muso n'i y'a mɛn du muso n ka cɛkɔrɔba delila k'a fɔ a ka discours dɔ senfɛ n'o ye ATT a ko den kɛ ni tigɛ foyi n'i ba tɛ maliyɛnw ye kuma in tiɲɛ musow aw ni cɛw yɛrɛ an bɛ min fɔ Asimi n'a ka mɔgɔw ye an kɔni ye kɛlɛ kɛ M5 RFP la ko jamana bɛ taabolo min kan taabolo ɲuman tɛ mais bi an yɛrɛ ka M5 mɔgɔ min nana fanga la bi a bɛ fɛ ka kɛ sababu ye ka M5 cun a bɔra Maliko la a kɛra yɛrɛko de ye anw tɛ yɛrɛko la cɛ si tɛ anw na nɔ min mugu ma ci min na gazi ma ci min na dɔw ɲinina dɔw y'u ka sow bila kalo 3 fasoko kama mais depuis gouvernement sigira mɔgɔ tɛ anw na min delila ka yɔliyɔli k'u dala baarako la ou bien ka yɔliyɔli k'u dala 1000 ni 200 ni 300 kama o cɛ tɛ anw na yan nɔ o b'a yira ne na k'a fɔ ko fasoden ɲumanw minnu hami b'u ka faso la olu de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan bi vraiment merci pour tout le monde o kɔfɛ Asimi ni Sugɛl u ye assise préparé bi an welela an tɛ taa an t'a la Sugɛl an bɛ min fɔ Sugɛl ɲɛna docteur Sugɛl à partir de cet instant il n'est plus mon premier ministre moi je l'appelle docteur Sugɛl Kokala Maïga parce que an bɛnna min kan a m'a kɛ an bɛnna min kan a m'a kɛ a y'an janfa an balimaw n'an jɛɲɔgɔnw n'an teriw n'an dɔgɔninw de sara a jugement ma kɛ kelen filanan Sugɛl tun bɛ bɔ k'a fɔ a ka communiqué la yan nɔ ko insécurité Sugɛl y'a bila sabanan Sugɛl tun bɛ bɔ k'a fɔ a ka communiqué la yan nɔ ko CNT n'est pas légitime et aujourd'hui la CNT est légitime parce que Sugɛl est devenu le premier ministre donc o b'a yira ne na k'a fɔ ko Sugɛl kun ti yan nɔ Maliko la Sugɛl kun ɲɛna Sugɛl ko de la wa anw tɛ Sugɛl ko la dɛ anw tɛ pro Sugɛl ye nous on n'est pas pro de X ni Y je le répète anw bɛ yan nɔ faso ko de la a fɔra ko anw bɛ kɛ ka financer mɔgɔ fɛ anw ka sira t'o la n'a ka di ye o k'a fɔ tasakolo na carré kɔnɔ anw ka sira si t'o la anw ta y'an yɛrɛ wɔsiji de parce que maa o maa bi yan an ma wari di maa si ma i kana faso ko nege de aw bɛɛ lase yan Sugɛl an bɛ min fɔ a ye
organe unique ti Mali arrangé bi parce que muna a yɛrɛ ka propos de ko ni ki bi organe unique ko il faut 1000 milliards à 1000 milliards ni a do sira be ka sɔrɔ organe unique tɛ école karamɔgɔ ka article 39 be na a bɛ se ka do ye an ka docteur be na a bɛ se ka centre de santé do jɔ on dit la vie est chère olu tɛ se ka sogo privatiser bi sogo kilo bɛ joli la dum bi sogo do a ka na kɔnɔ a ka na ji la bi a man ca dɛ a man ca dɛ n'olu bɛ sogo sɔrɔ fu la k'a dɔn anw t'a sɔrɔ fu la dɛ anw bɛ jamana ko de la anw bɛ jamana ko de la donc o 1000 milliards a jɔyɔrɔ dɔ b'o la donc maliyɛnw ne bɛ min fɔ an ɲɛna vraiment an ka bɔ an ka jɔ an ka faso ko bila ɲɛfɛ an ka mɔgɔ ko to yen et à partir d'aujourd'hui à partir de cet instant moi je demande la démission de Choguel Koukala Maïga de la primature. Je le dis et je l'assume. Yoro Kadio Kamwele, je vais répondre. Il nous a trahis. Vraiment, merci beaucoup. Bibok Malaya. Ne b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka bonya segi ala ma ka tila ka bonya segi ala ka danfɛn dɔ ma minnu kɛra faamaw sababuya ye dugukolo sanfɛ minnu kɛra cɛbaw sababuya ye dugukolo sanfɛ minnu kɛra walijubaw sababu ye musow dugukolo sanfɛ n'o ye musow ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn bi n ta a tɛ ni cɛ fila tɛ a bɛ ni Hashim de cɛ n y'a fɔ a ye kuma tɛmɛnen kɔnɔ u t'anw faw ni cɛya tɛ jamana kuntigiya dakan de don nka i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu fana b'i kɔfɛ waraw tɛ Hashim Koyita si bɛ ala bolo a ɲɔgɔnna caman an bɛɛ lajɛlen bɛ si min na bi a ɲɔgɔnna caman ala ka kalifa an bɛɛ lajɛlen la bi i ye denmisɛnnin de ye maa minnu bɛ k'i nɛgɛ k'a fɔ i ka taa n'i faso ye ɲumankuru kan Hashim n'i bɛ lagosi don min na i bɛ lagosi n'i tɔgɔ ani jamu n'i bɔkolo de ye olu t'a fɔ dɛ kelen Hashim don min na M5 bɛ bɔ k'a ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko faso k'a bɛ dingɛ min kɔnɔ ko dingɛ juguba don ko anw faw n'an baw de bɛ ka faga a don ni maa tun bɛ M5 bolo maa bɛ mɛn ka M5 ka kumakan fɔ réseaux sociaux sanfɛ ne sarafo b'a la min b'i fili bolo ɲɛfɛ ko premier ministre don Choguel Koukala Maïga ale b'a la ale de ko e ma k'i na kun tɛ château d'Ié ko ministère dɔ bɔ o ko ma o kosɔn o kama a y'o fɛ e a ko e ma ko e place tɛ Guluba ye k'i kan ka taa fɔrɔ de la ko ka taa an balimaw n'an sinjiw lakisi o fɔra e i y'o mɛn k'o ɲɛ nka o Choguel de filɛ e bolo u bɛ kɛ e cɛ ka taa ni e ye sira jumɛn kan ko organe unique ko maliyɛnw ka sigi ka fɔ kɛ kabini bi Hashim ne y'a fɔ e ye n ko Choguel ye maliyɛn den bɛɛ janfa dɔw bɛ ka sa sisan kɛlɛkɛyɔrɔ la muso dɔw de den don kalo 9 dɔw bɛ ka sa sisan kɛlɛkɛyɔrɔ la muso dɔw de cɛw don dɔw bɛ ka sa sisan kɛlɛkɛyɔrɔ la den dɔw de faw don u ye mun kɛ ala la foyi fo n'a kɛla u y'u ni di faso ma k'u bɛ sa u faso ye e Hashim ye olu ɲɔgɔnna dɔw de ye u sɔnna k'u kɛlɛ drapeau min ye e y'i kɛlɛ o drapeau de ye wa wari min taara ka don e la dɛ e ka taa kalan min kɛ anw ka impôt de don anw sɛnɛ k'an jɛ kuran na k'an yɛrɛ jɛ ji la k'an yɛrɛ jɛ dɔgɔtɔrɔso ɲumanw la k'o don aw la aw ka taa kalan kɛ irisi la mais ninnu o wari ma don olu la dɛ o filɛ ka sa dɛ Hashim i bɛ sɔn k'i ɲɔgɔnna dɔw satɔla ye ten fu ka tugu cɛkɔrɔbaw kɔ i b'a dɔn u bɛ ka taa ni faso in kunna u numanbolo fɛ u tɛ ka tiɲɛ f'i ye organe unique i sen bɔ a la Hashim Koyita ko ka dɔ fara transition kan si bɛ ala bolo ne b'a f'i ye ala ka sijan kalifa ne ni i la ka sijan kalifa maliyɛn den bɛɛ la i ye min balo a se bɛ ala ye k'a ɲɔgɔnna 3 balo wa a se bɛ ala ye k'i ni tigɛ sini o se bɛ ala de ye nka ala ka sijan kalifa i la élection waati min fɔra élection kan a ye kumakan min fɔ maliyɛn denw ye a ye hɔrɔn da la a ye min fɔ anw ye a y'a respecté ka na ti ɲumankuru kan dɛ na ala kɛmɛ k'i da masaya kama na ala kɛmɛ k'i da Mali marali kama cɛ kan walayi bilayi maliyɛnw bɛ t'i wɔgɔbɛ ka bɔ wo kɔnɔ ka na i bɛ faso in mara o don
ini bolo kɔrɔta n'i fa dɛmɛ o don i b'i bolo kɔrɔta n'i ba dɛmɛ o don a bɛ f'i ma o don de k'a fɔ ko i ye cɛ ye cɛ min sɔnna k'a faso yira n'a kini bolo ye nka i nana don jamakulu dɔw de ka kɛlɛ la jamakulu min dɔw ka kɛlɛ bɛɛ tun ye premier ministre ya nɔfɛ ko ye n'u ye Laji Burama gɛn o kama anw ka kɛlɛ kun tɛ o ye an ka kɛlɛ kun ye anw faw bɛ ka faga an baw bɛ ka faga kɔngɔ b'anw na anw ye fantandenw de ye n'anw ma sɛnɛ kɛ anw tɛ balo an balimamusow bɛ ka kɛ sunguruba ye gɛlɛya sababu an dɔgɔninw bɛ ka kɛ zɔ ye gɛlɛya sababu n'olu minɛna a bɛ t'olu digi kaso la ka san 20 kaso da olu kun Asimi bɔ ninnu kɔ nin cɛkɔrɔba ninnu t'i filan ye o bɛ min dɔn i t'o dɔn bigi ninnu ka bon ni marifakisɛ da ye a bɛ cɛnni min kɛ walayi marifakisɛ tɛ se k'a kɛ Asimi bɔ ninnu kɔ taa i k'i labɛn ka na ni fasodenw mago b'i la n'i taara cɛn kan bilahi i bɛ segin ka na anw de b'i ta anw de b'i ta anw sifinnakaw de b'i ta n'i k'i to ninnu nɔfɛ an ka taa Sisi la dɛ an ka taa nin na dɛ aw ko élection tɛ se ka kɛ parce que Mali t'an bolo an filɛ a Sisi la o tuma minnu bɛ yen a ko minnu tɛ jamanadenw dɔ ye ko jamana yɔrɔ min minɛnen don olu tɛ maliyɛnw ye mun papier b'aw bolo min t'olu bolo aw b'olu janfa kabini bi yan Asimi bɔ janfa kɔnɔ n bɛ ka n ka kuma fɔ e de ye bonya la karama la k'a yir'i la i ye jamanakuntigi de ye i ye sifinnaka de ye wa i ye kumakan dɔ de kalifa anw na k'a fɔ ni e échoué la ko jeunesse malienne bɛɛ de échoué la mais n bɛna a f'i ye ni échoué la tiɲɛ kan jeunesse malienne bɛɛ échoué la tiɲɛ kan nka ni échoué la nkalon kan i ni ninnu de dɛ i n'anw tɛ dɛ sabu an bɛ tiɲɛ de f'i ye Asimi Choguel dɛsɛra bilahi n kalela Ala ka danni na masa min bɛ ne ni tigɛ su in na walima sini sɔgɔma walima san 100 ɲini kɔfɛ n kalela o masa la masa min tɛ maa to n kalela o masa la Choguel dɛsɛra sabu maa bɛ minɛ fɛn dɔ de ma jamana jɔla ye jɔn ye maa min b'a dalakan labato ale ko Mukutari Wali kan ka démissionner ko sabu a dɛsɛra bilahi Choguel dɛsɛra n'a sɔnna a yɛrɛ ka démissionner an ka tɛgɛrɛ f'a kun Choguel tɛ se ka maliyɛndenw fara ɲɔgɔn kan kabini Choguel nana maliyɛnden bɛɛ ye Mali kɛ karatabugu ye bɛɛ bɛ ka bɔ i damada fɛ sini si tɛ ka si kan fɔ o faso bɛ min o faso bɛ min anw baw tɛ se ka taa n'a sa tuguni furu bɛ ka sa gɛlɛya fɛ nka Choguel kɛn bɛ ka clan dɔ sigi a yɛrɛ ye o clan maa minnu bɛ sɔn ka tugu a kɔ nkalon kɔ minnu bɛ sɔn ka faso ci a nɔfɛ anw tɛ yan o kama dɛ anw bɛ yan de faso in kama wa anw nana kɛlɛ la faso in kama k'a bɔ ka nin cikɛ in de fɔ Asimi ye a lamɛn élection a k'a waati la i ka taa fatɔ ka dunun a bɛ fɔ ni wɔlɔsɔ a bɛ fɔ ni bolokuru ye a bɛ fɔ ni muru ye i bɛ dugawu kɛ a bɛ fɔ ni min ye don min na Ala k'i bɛn n'o ye i k'o dɔnsɛn ta o tuma sarafo bɛ bɔ kuma na k'a f'i ye i ye denmisɛnnin de ye taa walayi taa Ala ye chance min d'i ma i bɛ denmisɛnnin sigi san 1000 o 1000 a ɲɔgɔnna tɛ na dɛ nka minnu bɛ k'i nɛgɛ ko Thomas Sankara maliyɛn minnu bɛ k'i nɛgɛ a kɛra ten a kɛra ten a to yen u bɛɛ b'u ka nasɔngɔ de ɲini na ni cɔ min kɛr'i la bi i t'a si i kɔfɛ ni cɔ min kɛr'i la bi i t'a si i kɔfɛ faso in mago bɛ mun na bi bɛn ani keleya Asimi an ka élection kɛ a date la i ka taa Asimi Choguel dɛsɛra a dɛsɛra bi a dɛsɛra sini Choguel bɔra bolo b'i ka baara la i ka na ni mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ parti foyi la a kana maliyɛn dɔw da don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'i kɛrɛfɛ mɔgɔw fo an bɛ foli ni tanuni di an balima bɛɛ ma ka bɔ yan f'u sigiyɔrɔ y compris la diaspora bon bref ne tɛna kuma janya ne ye Mohamed Doumbia ye di ma fa M5 jeunesse caman cɛden bɛɛ bɛ n dɔn bon bi n'u y'a ye kɛnɛ kan u b'a fɔ ko nako y'an bila yan ni n'a t'i faga kɛnɛ na i tɛ se yan fana donc on va dire à tout le monde wulade na kuma an tɛna janya c'est sur 3 points n prédécesseur ye mun fɔ n bɛ fitinin dɔrɔn fara kan fɔlɔ o ye organe unique kuma ye parce que bi malien bɛɛ bɛ k'a fɔ ko ka organe unique sigi malien bɛɛ o ye jɔn ye c'est les hommes politiques parce que il faut qu'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Mali talen bɛ otage la par les hommes politiques a b'olu de arranger sinon bi Mali bɛ yɔrɔ min na 1000 milliards tɛ se ka don organe unique la au même moment hali kunna sini ne balimakɛ dɔ tora sira la ka bɔ k'a bɛ taa lieutenant dɔ sauver Bankas a yɛlɛnna mine k'a tora la an m'an si k'o la donc il est temps que an ka fɛn dɔ fɔ ɲɛmɔgɔw ye précisément Choguel
an bɛ M5 kɛlɛ kɛ don min na an ma kɛlɛ kɛ nkalon kan an y'a kɛ tiɲɛ kan o don kama an y'an jɔ an ko n'an bɛ tiɲɛ kan an bɛ se Ibrahim Boubacar Keita la ni Ala y'o tiɲɛ waleya il est temps que a ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan bi n'i y'a ye a bɛ réseaux sociaux sanfɛ ko M5 jeunesse cira ni fɛn fɛn filɛ nin ye an bɛɛ bɛ M5 jeunesse kun kɔnɔ mais u ye dɔw de ta k'olu monopoliser k'olu bila u ka baaraw la an mago t'o la an tɛ taa an kun siɲɛ maa ye parce que an ye kalan min kɛ an dalen b'a la tôt ou tard an m'an ta sɔrɔ donc c'est pour dire que il n'est pas là pour diviser il est là ka maaw fara ɲɔgɔn kan an dara l'o de kama k'a kɛ M5 ka comité stratégique ɲɛmɔgɔ ye mais bi Choguel ye comité stratégique yɛrɛ cɛ ci ka jeunesse cɛ ci bi il le fait pour soi-même et non pour le Mali donc yani an ka taa ka kuma monopoliser an bɛ tila an bɛna sécurité la il est temps que colonel ka faamu k'a fɔ ko colonel ti don kelen ko ye a dira u ma de k'aw ka kɛlɛ de kɛ ka lakana kɛ kunun maliyɛnw bɛ ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye réseaux sociaux kan ko Irusu ka minɛ sera Mopti c'est faux ni mɔgɔ min y'a fɔ a ɲɛna a y'a fɔ ko nkalon don tiɲɛ tɛ a minɛ foyi ti Mopti ni maa ka mɔgɔ bɛ a y'a wele a b'a fɔ o ɲɛna donc u bɛ ka nkalon de tigɛ an ye an bɛ to nin nkalon kɔnɔ wa et il est temps que la jeunesse malienne an ka conscience sɔrɔ parce que conscience de y'an manqué bɛɛ ko ko fɛnnen dɔ or an bɛ se ka jɛ ka ko kelen kɛ ni o ye jamana ka ɲɛtaga ye donc lakana sabatilen tɛ an b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna u ka segin ka lakana sabati troisième point o ye jumɛn ye n'an bɛ segin o kan la vie chère bi ne natɔ sisan nɔ station na ko essence kɛra 700 yɔrɔ dɔw la dɔw 650 donc Mali bɛ dɔ bɛ fara Mali ka ko kan de don o don foyi ti bɔ a la donc c'est pour dire aux autorités maliennes actuelles u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ fɛnw prix la sogo o gɛlɛyara malo o tɛ se ka san tulu kɛrɛfɛ tɛ donc an b'a ɲini u fɛ à travers cette micro aujourd'hui u k'a lajɛ u ka sabali u ka maliyɛnw hinɛ minɛ donc o kuma point saba de bɛ an kan ka kuma mun kan bon comme prédécesseur bɛ jama ka ca ne bɛ bɔ kuma la an bɛ kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma merci. Baw bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn bɛ fan o fan ka taa Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan ka taa Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan baw bɛɛ lajɛlen fo effectivement vraiment an dusukun kamikaminen don Mali bɛ waati min na i ko sisan assise nationale bɛ ka organiser table ronde bɛ ka kɛ CICB la munna an t'olu tableau ta ka taa Moti munna an t'olu tableau ta ka taa Mondoro munna an t'olu tableau ta ka taa Gao ka taa assise kɛ bon généralement ne kɔni ɲɛ b'a la Mali ko centralisé don kelenw de kan ni maa kelenw de tun bɛ yan depuis des années 1900 depuis an ka dɔgɔ an bɛ se k'a fɔ u bɛ yan nɔ u kɛmɛ ka Mali monopoliser k'a kɛ clan kelen u b'u ɲɔgɔn denw furu u bɛ ɲɔgɔn faw furu u bɛ ɲɔgɔn baw furu c'est un peu ça quoi donc walasa o clan in kana se ka bɔ olu bolo a ka to olu kelenw bolo olu k'u fa la u k'u min a la u k'u dɔn a la mais an fantandenw an bɛ min fɔ an minnu ma kalan kɛ États-Unis an minnu ma kalan kɛ Belgique an minnu ma kalan kɛ Canada an bɛ min fɔ an bɛ kɛ min ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a sera surtout musow an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kana bila yɛrɛ an ka sini lajɛ parce que n'i ye ko préparer sini de bɛ ɲɛ i bolo a bɛ se ka kɛ bi bɛ jɛngɛ mais n'i ye ko dilan k'a ɲɛ sini bɛ tilen de an ka hakili to mɔgɔw la maa baden ka buguda bɛ ka jeni bi jamana bolofaraw kɔnɔna la région kɔnɔna la u tɛ ka se ka sunɔgɔ heure fila u tɛ se ka sunɔgɔ u ɲɛ la mais anw bɛ yan nɔ anw bɛ heure 15 sunɔgɔ an lafiyalen don k'a sɔrɔ an joliw de don an balimaw de don an sindiw de don hali n'an bɛɛ tɛ jamu kelen ye mais an bɛɛ ye jɔyɔrɔ kelen ye ni n ko jɔyɔrɔ kelen an bɛɛ ye maliden kelen ye donc ne b'a deli aw bɛɛ lajɛlen fɛ i ye silamɛ o i ye chrétien o i bɛ diinɛ wɛrɛ la a ye duwawu k'u ye u mago bɛ duwawu la a ye duwawu k'u ye u mago bɛ duwawu la duwawu filɛ nin ye
wari tɛ sanu tɛ mais a ka wusa kuma dɔw la a bi dɔw bɛ mɔgɔ bɔ gɛlɛya kɔnɔ an balimaw de don an faw de don an baw de don u mago bɛ malo la u mago bɛ ɲɔ la bagan maralaw u ka baganw bɛ ka taga bagan joli olu bɛ balo o de la ne kɔni fɛ a sera sa an ka bɔ nin kɔnɔ an ka hinɛ an tɔw la an ka hinɛ an yɛrɛ la jamana in bɛ waati min na i ko sisan an kana ko monopoliser i bɛ miliyari 1000 suɲɛ bi bilahi sini tɛ se k'a sɔrɔ i bolo parce que waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ɲini ka se ka miliyari 1000 k'a kɛ 2000 ye n'i ye maa hakilima ye tu te remets en question n'i ye maa hakilima ye tu te remets en question i b'a fɔ karisa ne ye miliyari 1000 suɲɛ a bɛ ne kun na tuguni ka miliyari 2000 suɲɛ est-ce que o ye ko ɲɛnama ye e bɛ ka miiri fɛn min na ka tila ka segin o ko kan mais est-ce que n'i ye ɲuman kɛ a bɛ fɔ ko karisa seginna a ka ɲuman kan ka caya mais est-ce que a bɛ fɔ ko karisa k'i ka ɲuman ma ɲɛ wa o tɛ fɔ dɛ donc n bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ye n bɛ foli bila jamanakuntigi ye Asimi Goyita a bɛ ka dɔ kɛ mais a entouré don ni vautours de saw de don olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ si fɛ u yɛrɛ farisogow kɔ olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ si fɛ u yɛrɛ ka dunkafa n'u ka sabatiw n'u ka jaw kɔ u tɛ mɔgɔ wɛrɛ si fɛ n'u ka propre intérêt kɔ donc a sera sa an ka nin zonjugu ninnu datugu an ka wuli aw bɛ siran min an ka wuli an ka manifester u y'an ka miliyari bɔ min u y'a kɛ cogo di a kun kan ka se ka dɔgɔtɔrɔso caman jɔ sa a kun kan ka mɔgɔ minnu ka buguda jeni na olu ka se ka bi siso sɔrɔ u yɛrɛ ye a kun kan ka se ka bagan san bagan maralaw ye bi minnu bɛ gɛlɛya la an ka bɔ an ka manifester ka ni zonjugu ninnu minɛ ni jamana cila ninnu minɛ an kana siran foyi ɲɛ bilahi n'i y'a kɛ tiɲɛ kan ala b'i dɛmɛ fo n'i y'a kɛ nkalon kan dɛ ani y'a k'i ka propre intérêt kama i dun ka propre intérêt o tɛ laban ɲuman na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka sabali an ka muɲu gɛlɛya bɛ tiɲɛ don buru gɛlɛyara sɛfan gɛlɛyara tulu gɛlɛyara malo gɛlɛyara sukaro gɛlɛyara mais gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen nɔgɔya fana kɔfɛ gɛlɛya de bɛ yen waati bɛɛ tɛ se ka kɛ jɛman ye i b'a fɔ waati bɛɛ tɛ se ka kɛ finman ye cogoya min na mais an ka ɲɔgɔn minɛ an ka jɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka baara kɛ tiɲɛ kan o de bɛ laban n'an tugura ninnu nɔfɛ nin jeunes ninnu bɛ M5 de ye an bɔra ka faso revendication kɛ walasa jamana tun bɛ yuruguyurugu namara dingɛ min kɔnɔ n b'i ka fanga daraki la n b'i ka jo daraki la jagoya la k'a k'i i bolo jalaki jamana in kun bɛnnen don o kɔnɔ mais ni jeunes yɛrɛ bɔra ka faamuyali kɛ musokɔrɔbaw farala an kan maa caman farala an kan an bɛ foli bila diaspora mɔgɔw ye ka an dɛmɛ nin kɛlɛ in na n'a fɔra ko ala ye kunkɔrɔta da aw ma o kɛlɛ la ni ala ye kunkɔrɔta d'an ma o kɛlɛ la aw bɛ tila ka ɲɔgɔn farafara ne ko nin fɛ nin farafarali depuis des années a bɛ ka kɛ bientôt des siècles ne kɔni fɛ an kan k'an sen bɔ olu la an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ka muɲu ka sabali n'u y' olu o jeunes monopoliser ka dɔɔni d'olu ma k'olu kɛ a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ voilà chargé de ministres ye ka ɲinɛ aw mɔgɔ minnu aw mɔgɔ t'u ka foyi la bilahi an jigi bɛ ala de kan an bɛ balo an b'an ka nasɔngɔw sɔrɔ an b'an ka finisɔngɔw sɔrɔ an b'an ka balow sɔrɔ mais jamana de ka d'an ye an bɛ fɛ an ka jamana ka layɛ jamana wɛrɛ fɛ an ka jamana ka kunkɔrɔta jamana wɛrɛ fɛ an ka se ka yɛlɛ an ka se ka sunɔgɔ ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ mais n'a fɔra ko olu jeunes de talen no panique là toujours en otage je comprends pas je suis frustré de voir ces genres de personnes vraiment a sera a ye sabali an ka sabali cɛya t'a la musoya t'a la dɛ jamana ye a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ cɛ ye komi a bɛ tiɲɛ muso ye a bɛ tiɲɛ denmisɛnnin ye komi a bɛ tiɲɛ mɔgɔkɔrɔba ye
Assimi Goïta an b'i fo vraiment i nana ni fɛn ye ka mɔgɔw lasiran yurugu taabolow kɔɲɔw ɲa mais halisa zonbɔw bɛ yen an ka miliyariw b'u bolo sokɔnɔ yen dɛ a b'u bolo compte banque la a y'u labɔ a bɛ baga zonmisɛnninw de ma ka 20 ans de prison 30 ans de prison d'olu ma ka sɔrɔ olu zonba ninnu olu de b'an ka idéw suɲɛ k'an ka kɛnɛyaw suɲɛ k'an ka dunkafa suɲɛ k'an joli suɲɛ olu de kan ka je peux dire ka prison à perpétuité d'u ma ni kuma diyara n da k'u faga bɛɛ ɲana est-ce que ni mɔgɔ kelen fagara bɛɛ ɲana suɲɛni na et milliard détourné la mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'a kɛ yan mais an b'olu de kɔ lɛsibɔtiya la ka taa olu ka manamana wariw minɛ a tɛ nafa ɲɛ an ye an k'an jigi da ala kan an k'an jigi da jamana in kan an k'an jigi da an yɛrɛ kan ne bɛ bɔ kuma na an baraji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bonjour, bonsoir à tout le monde. Moi, je suis Sékou Keïta. Je suis le secrétaire général du mouvement Veille citoyenne. Je suis là aujourd'hui dans le cadre du Front populaire qui nous ont fait appel pour venir s'associer à eux pour animer cette conférence de presse. Et mes propos porteront sur quelques thèmes qui ont été abordés, notamment la sécurité, la vie chère et enfin la justice. Premièrement, l'insécurité aujourd'hui grandissante dans les centres du Mali et on peut dire partout au Mali. Et en voulant les Maliens et l'autorité malienne relever ces défis en donnant les mains au Wagner pour venir sauver ces pays, il y a un autre pays souverain comme le nôtre qui s'oppose à ça. Et ça, c'est inacceptable. D'après nos informations, un pays indépendant comme le nôtre, une nation indépendante, lorsqu'on veut faire l'achat de logistique militaire, il y a un autre pays qui s'oppose à ça. Ensuite, nous voulons dépasser, sinon surmonter cette crise qui a été gangrénée par la France. Ici, j'aimerais dire, c'est une information que je vais lancer pour que l'autorité française sache que le peuple malien n'est pas un peuple résigné. Depuis la nuit des temps, je l'ai toujours dit, depuis la colonisation, ils ont toujours gagné les territoires maliens en faisant des affrontements, par la force et non par l'esprit. Les jeunes Maliens, pour ceux qui ont accepté de verser leur sang pour ces pays, depuis hier, ce sont ces petits-fils, leurs petits-fils, qui sont là aujourd'hui, qui ont la même idéologie. Donc qu'ils sachent que nous n'allons pas nous laisser faire. Et nous sollicitons que l'autorité malienne collabore avec Wagner. Deuxième point, la vie chère. Et bien sûr que le fait que la transition a pris un chemin de sortie des crises sur le plan de la sécurité, en donnant la main au Wagner, mais nous avons constaté que les choses sont très chères pendant cette transition. Et ça, c'est des choses qu'il faut revoir. La vie des Maliens repose sur ces matières premières.
qu'il ne faut pas oublier. Troisième point, ça c'est la justice. Aujourd'hui, nous sommes très contents, la plupart des Maliens sont contents. Nous sommes contents parce qu'il y a une lutte acharne contre la corruption qui est en vigueur, qui est à saluer. Il y a des gens qui ont été incarcérés, qu'on ne pensait pas que ça pouvait se faire. Il y a des gens aujourd'hui qui devront se présenter devant la justice. Et nous devons vraiment aider la transition sur ce point. Nous leur disons également, nous qui sommes là, la plupart d'entre nous ici, sont les membres du M5RP. Nous avons lutté ensemble, c'est pourquoi nous nous sommes donné la main pour être là aujourd'hui. Lors de la désobéissance civile, un article constitutionnel qui nous autorise cette désobéissance civile par la violence, les violences qui ont été menées, ils peuvent faire des recherches sur ça. Donc, nos frères qui ont été tués dans le vide, que la justice soit faite. Ça, on réclame cela. Donc, en conclusion, je remercie le Front populaire pour leur invitation. Merci. Salam alaikum wa rahmatullah. Demse makro ani yankuma. Fefe be Mali kono ani fefe be Mali ko ka obbe folindo fosi gorol. Abalmake nawdinke nawdinyo ke mangadu no garaba semparay. Ne jegulu musigile mi yuruku dungo jugea marako jugea ani anga jamana be se ka tanye tukumbi no nazana kana la plateforme de lutte contre la corruption et le chômage au Mali no madoy. Mali on nga foli ba obey surtout munu sembu kono kono ka yan sorobi anga foli ba obey kere kere yalla ambalako barsana ni musote fon fela o commandi donc ayera bi anga kene ka ajaranye aboyanama me kla ka foli ke ambalma journaliste yu acela kana musulaka ko befo barsana naote en kuma kante sanso bi malien ne dusuma kashindendu kada fin sabaka no ye bi kuma kan yere a folo e gelem manga jamana kan an balaka kuma o yere ba kalama tugun bamanon ba fo ko muso jige aden ko muso de manake sai ka ba sirachel o kun konna la malion ami wole blanga nyamawma u kan ga gelen u ka isi ka fura don dama barsana nan tara sugu ko namba yi ka fo ko an balaka o sengenen o chew be bokata war yini na o te war soro o be mo to go bela gela sugu be ba kam bi malion an nyamaw na mun sigan ko nugo ko be se ko gela ba malion fen kilinte jamana en kono mun sera ka ba a fola e dungo juga ni do ma fara kan fe ma boala ni aga gela yin be tagala i ba soro dungo juga no babala barsala sebe unya yira ka fo ko san nga jamana en kono ya milliard bakele an keme fla an bidru o de be dru aga wakante kono o milliard bakele keme fla an bidru agum be se ka mun kaw ye malion agum be se ka o dun ka signé sigi glan barsana iba ye enfantan dun de be jamana kono ya u ka fama dun nu ka papis nu ka mami nu ka junior olu be ta France u be ta kalan enfantan dun avec kaw ne la ya ko jamana be jona ka dun ni ko kala ɲuman an bɛɛ y'a ye k'a fɔ kala ɲuman tɛ maliyɛnw kun i t'i ɲɛ i bolo ɲɛsin foyi ma k'a yɛrɛ bɛ se maliyɛnw ma a fɛn foyi tɛ yen o kɔfɛ an bɛ na lakanabaliya la an balima cɛ n'a muso aw bɛɛ dusuma kasilen don barisa la an bɛna kuma min fɔ an m'a ye don o don hali an bɛ wagati min na bi an balima dɔw de bɛ ka bi est ce que jamana in bɛna se ka to tan don o don an ka kasi an ɲɛji la maliyɛn ɲɛji bɛɛ banna n'a ko a bɛ kasi f'a ka ɲɛ jagoya bisi fo joli ka bɔ maliyɛnw an ma dɔn ne nin
diɲɛ bɛɛ tun b'aw de yira tɛgɛden kelen na ko Dungafa jamana kɔnɔdenya ɲuman sinsin bere k'a fɔ k'o bɛ sɔrɔ Mali de la mais bi a kɛra kumasuli donc ko n tɛna kuma janya k'a fɔ maliyɛnw an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in mago ma jɔ a den si la ne bi tɛ donc n bɛ foli d'aw bɛɛ la kumakan laban c'est sur cette note de lucidité mais aussi de confiance que je m'arrêterai. Mais avant de le faire, je ne puis manquer d'exprimer en ce jour une pensée pieuse pour les victimes de nos douloureuses crises actuelles, à savoir les victimes civiles nombreuses et innocentes, y compris les victimes du 10, 11 et 12 du mouvement des rassemblements des forces patriotiques du Mali. Mais aussi les soldats maliens et les frères d'armes, j'allais dire frères d'âme, tombés sur le champ de l'honneur pour que force reste à notre belle nation. Je m'incline au nom de la République reconnaissante devant leur mémoire. Que la terre leur soit légère. Au bénitier, au Kulmajo. Alma Silameo, le Toro Mohamed Cheikh Diawara, Adolf Hitler, M5RP, Front Populaire Jeune du Mali, le secrétaire général. Nga foli belebele ba bela jele bi jumadoya na ka sababu ke aw bɛɛ bɔra so kana maliden ɲumanw olu ka wole kana mɛn sabula parce que aw yɛrɛ ye maliden ɲumanw ye n bɛ n balakaw fo n bɛ segin ka n balakaw fo ni musow tɛ du tɛ jɔ ni musow tɛ jamana tɛ jɔ i y'a mɛn du a jɔsen fɔlɔ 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 o ye musow ye n bɛ tila k'an yɛrɛ musow fo n'o ye Fanta ye n ka foli belebele b'a ye n bɛ salikɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo bon ne bɛna n ka kuma kɛ insécurité de kan sabula M5RP Front Populaire Jeune du Mali an bɔra wagati dɔ la ko jamana jɔcogo man ɲi jamana taabolo man ɲi jamana kɛwale man ɲi o de kɛra sababu ye maliden bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na M5 kɔnɔna la parti politique ko tɛ association ko tɛ i y'a mɛn M5RP o ye Mali yɛrɛ de ko ye i y'a mɛn fɛnɛ Front Populaire Jeune du Mali o ye malidenw bɛɛ le front o bɛɛ bɛɛ b'o dɔn a ma se mɔgɔ k'o fɔ mɔgɔ ye n ka foli belebelebaw bɛɛ ye n ka tuguni ka segin k'aw fo bon ne bɛ min fɔ malidenw an ye kɛlɛ kɛ ko min na a ko a ma sira sɔrɔ kɛlɛ ma taa yɔrɔ si fɔlɔ wa kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ fɔlɔ la an de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka IBK gɛn ka bɔ fanga la ko jamana taabolo man ɲi an ye danaya da mɔgɔ minnu kan n'o y'anw yɛrɛ ka premier ministre malidenw bɛɛ ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ni dɔ b'a wele ko Bayan nacogo man ɲi parce que Bayan de da ko CNT jɔcogo k'a ma ɲa ko CNT man ɲi k'a kɛ bolo man ɲi mɔgɔ minnu taara k'olu tacogo man ɲi ko surasiw minnu bɛ fanga la n'o ye colonel ye k'u ka taa front na ko surasiya dabɔra i ka taa i ka jamana kɔnɔdenw de lakana mais bi ne ɲɛ b'ale yɛrɛ la Choguel yɛrɛ kelen bɛ colonel major le sixième Choguel Kokala Mayiga ɲɛ bɛ général Jarala la tile fila in na 22 tɛmɛnen na je ne sais pas n'a fana kɛra surasi an ɲɛnama an t'a dɔn n bɛ min ɲini k'a fɔ Choguel ye an dara la k'a ta k'a ka Mali de jɔ an ma da la k'a ta k'a ka taga anw kelen-kelenninw wele ka taa n'an ye primature kɔnɔ ka jɔyɔrɔ d'an ma ka dumuni di dɔw ma ka so di dɔw ma an ka yɔrɔ an t'an permettre k'o kɛ n bɛ tila ka segin ka kangari da Asimi Goyita ye ne b'i dɔn don min na o tɛ bi ye ne y'i dɔn o y'a sɔrɔ i bɛ mɛnna kan o y'a sɔrɔ i capitaine nama don o kuma bɛ bali mɔgɔ caman la i kana sɔn ni cɛkɔrɔba ninnu u k'i bila terrain dɔ kan terrain min t'i ka terrain ye surasiya jogo min b'i la continue n'i ka surasiya jogo ye dɔw b'a fɔ i ka jugu dɔw b'a fɔ i tɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔw b'a fɔ k'i tɛ yɛlɛ
jɛno bɛɛ hɔrɔnden n'i ko k'i bɛ jamana jɔ kuma sugu bɛɛ dɔ bɛ f'i ma parce que i ye dɔw de ka na bɔ mɔgɔw ko k'i ye coup d'état kɛ ne t'a kɛ coup d'état ye sabula i nana Mali sauver de ni ko i nana Mali sauver parce que i nana sɔrɔsiw bɔ wagati dɔ tɛmɛna bere rouge bere vert a ma dogo Manden si la i y'o dɔ de natɔ la yen nɔ tuguni bereko kɛlɛ ka na wuli an ka Mali kɔnɔ i wulila k'i ji jɔyɔrɔ la an ka foli belebele b'i yɔrɔ la vraiment n bɛ min ɲini Choguel ye mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan bi ko Assis nin tɛ malidenw Assis ye dɛ les Choguelistes ne Choguel ka clan de Assis min kɛra bi M5 Assis tɛ Choguel y'a ka mɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan n t'a dɔn n'a ye miliyɔn 2 de d'u ma ou bien 500 je ne sais pas parce que olu de kelen bɛ bi ka Assis salifa an yɛrɛ welela k'an ka carte d'a ma an ka carte fila ma mais an ko an tɛ taa parce que n'a fɔra Assis maliden bɛɛ de bɛ wele k'a daminɛ Gawo an sɔnko Menaka Tesali Burem Jire Abe Bara Watakuna Tarkin Agelok Tamarachet etc bɛɛ de bɛ wele ka na Assis la mais a ma dabɔ ko ka M5 mɔgɔ damadɔ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ damadɔ min ko don minnu yɛrɛ bɛ Choguel nɔfɛ a ma dabɔ kama jamana kɔnɔdenw an k'an ka destin ta lamɛn mais min ɲini Choguel fɛ a ka démissionner dès maintenant a ka démissionner sans k'a ka démissionner malidenw ma ne bɛ bɔ kuma la. N bɛ foli tan na se aw bɛɛ lajɛlen ma ne tɔgɔ Kadafi Jakite ka bɔ Kati Maréchal Hitler bɔlen kɔfɛ Kadafi ye kuma ta Kadafi jumɛn don ka bɔ Kati Kati mana fɔ a b'aw hakili jigin jɔn na a b'an hakili jigin cɛba o cɛba tɛmɛna n'u ye Mali la trembler et bi n'u bɛ ka hali Élysée la trembler m'a ɲini aw fɛ a ka tɛgɛrɛ fɔ o cɛba bɛɛ lajɛlen kun dɔ y'a fɔ yan ka tɛmɛ ko Kati ne fera plus peur à Bamako o bɛ min bi est-ce que o bɛ yan wa bi Kati fait peur à l'Élysée à Macroni wa ne Ala sɔnna a ma an ka colonel duuru minnu bɛ yen n'u wulila k'u jɔ k'u bɛ maliyɛndenw ɲɛji cɛ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini colonel Assimi Goïta Sadio Kamara u bɔra k'a fɔ yan ko ne Ala sɔnna a ma don n'a nataw la u bɛ na Mali kɛlɛ u bɛ na wuli k'u jɔ wa an jigi b'u kan an ko n'a fɔra ko subaga minɛla bɛ na bɔ ko ka subaga minɛ kɛ e fa tɛ suba i ba tɛ suba i bɛ siran mun na mais bi a fɔlen ko irisiw bɛ na kule daminɛra oyi wayi Wagner mercenaires u bɛna an fa faga u bɛna an ba faga donc an le maa de bɛ bɔ sankolo la ka na anw dɛmɛ an ka kɛlɛ la u ka na an dɛmɛ parce que an balakaw sɛgɛnna denmisɛnninw sɛgɛnna balo tɛ foyi tɛ yen anw de ye kɛlɛ kɛ yan ko sɔrɔsiw k'u ka na u ka fanga ta kɔnɔni ka pan tigi bolo o kɔrɔ ye di politiciens minnu ye jamana in mara san 30 kɔnɔna na ils nous ont déçus ils ont mis ce pays là à terre an mago t'u la bi an mago t'u la sini o politiciens kɛlenw kalo 10 u y'an bila retard la o politiciens kɛlenw de b'an ka colonels senkɔrɔ bi k'u bɛ dɔ fara an ka retard kan an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini an bɛ mun fɔ Assimi Goïta ye qu'il prenne sa responsabilité en main bi malien den bɛɛ nimisi wasalen don n'u ye malien den bɛɛ b'u kɔ slogan ye mun de fɔ nous sommes le peuple ne ko an bɛ dɔ fara o kan an tɛ faso jama dama ye bilen dɛ faso jama min bɛ sɔn ka wuli k'i jɔ nous sommes un peuple debout pour le Mali prêt pour mourir pour le Mali donc n'a fɔra ko faso jama sanuman ko don dɛ Sékou Touré b'o fɔ a ka fɛn na ko faso jama ko tɛ mais jama sanuman aw ye jama sanumanw de ye a ye tigɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kun et la libération du Mali est en marche n bɛ bɔ kuma la yɔrɔ min na proposition concrète an ko ka CNT yɛrɛ ci mais n'a ma ci la charité ordonnée commence par soi-même
CNT mago bɛ joli ta million 1 ani 500 ne b'a ɲini fɛ pour l'effort de guerre ne dɔ fara la transition kan o dɔ ma fara a kan o à partir d'aujourd'hui olu ka jɛ u ka million 1 kɔ 500 u bɛ se k'o ta a dɔw tun bɛ yen u tun tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ u tun tɛ baara la million 1 ni 500 u ka jɛ u ka 500 kɔ bi Choguel Kokala Maïga yana kana fanga la a ko gouvernement ka dɔ b'a ka train de vie la ne ko k'a kɛra cogo di est-ce que ale dɔ b'a ka wari la donc an b'a ɲini a fɛ a ka bɔ a ka dɔ b'a ka wari la à défaut de démissionner n bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ la Kadafi Jakite Mankandou merci. ne bɛ foli mɛn ne bɛ an balimamusow ka foli de kɛ anw de bɛ sugu kɔnɔ anw ye sugu kɔnɔ mɔgɔ ye ne bɛ kuma vie chère de kan parce que anw bɛ sugu kɔnɔ nafɛn bɛɛ de ka gɛlɛn sugu kɔnɔ anw musow de sɛgɛnnen don ne yɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn anw ye marché kɛ 2 fois ka taa premier ministre fɛ yen la vie chère la a ko an ma une semaine a ye délai d'a ma k'an ka taa sogo ko a bɛ sogo jigin ka nafɛn bɛɛ jigin une semaine an y'o une semaine ta deuxième semaine an ye 1 mois kɛ après an nana tuguni an y'a ɲininka n k'a ye promesse min ta n k'a ma fɛn kɛ k'an ka taa tuguni ko sogo bɛ jigin sogo filɛ de 160 ni kɔ o de an b'a sa o de la cɛw dan ka nasɔngɔ ye ka taa musow sɛgɛnnen don dɛ n'o m'o ɲɛsin musow ma an musow sɛgɛnnen don dɛ surtout sugukɔnɔmusow sɛgɛnnen don ka fɛn bɛɛ muso kɛra fɛn bɛɛ ye muso kɛra kalabancɛ o kɛra fɛn bɛɛ ye cɛw dun de y'an ka ye ni faama m'u kɔfilɛ an musow la an sɛgɛnnen don dɛ ne bɛ bɔ foli la ne ta ye musow ka défense ta ye. Salamu alaikum. Walaikum salam. An balimaw meeting a ɲɛna trop fɛn caman fɔra an bɛ min fɔ bi autorité fo mɔgɔw k'a faamu kuma caman fɔra meeting kɔrɔ de min ka di min ye i b'a fɔ min b'i kunkolo la i b'a fɔ mais fo mɔgɔw k'a faamu kuma minnu caman fɔra yan kɛnɛ kan an tɛ ɲɔgɔn jugu ye dɛ an tɛ ɲɔgɔn jugu ye kumaw de don k'a fɔ pour que jamana kuntigi ani minnu bɛ k'an mara u k'a dɔn min bɛ sen na an ka axe 4 fɔlɔ n'o ye vie chère ye on appelle Assimi Goïta parce que an ka danayamɔgɔ ye ale de ye vie chère a ka sukaro sɔngɔ jigin ka tulu sɔngɔ jigin ka malo sɔngɔ jigin a ka sinakoden mɔgɔw convoqué avec la chambre de commerce k'u convoquer dès la semaine prochaine. Assimi Goïta n y'a fɔ a yɛrɛ sigilen ɲɛna il est du Front populaire de jeunes quand il échoue a yɛrɛ y'a fɔ ten c'est la jeunesse qui a échoué donc an dalen don a la a ka sinakoden wele ka chambre de commerce wele sogo sɔngɔ ka jigin dès la semaine prochaine. Premier ministre ye promesse ta ye il n'a pas tenu sa parole mais on a confiance à Assimi. Sogo sɔngɔ ka jigin tulu sɔngɔ ka jigin sukaro sɔngɔ ka jigin o ye kɛlɛ filanan kɔ tuguni APEJ jeune diplômé minnu ka dossier bɛ APEJ la ni résultat fana bɔra a ka dossier wele k'a lajɛ ka analyse k'a kan parce que arbitrairiat caman kɛra kɔnɔ nous ne sommes pas des professionnels de ça mais lui en tant que le président de la République il est professionnel de ça. Sabanan à partir d'aujourd'hui le Front populaire de jeunes est dissous. Denmisɛnninw ka bureau kura a bɛna sigi Front populaire de jeunes ka parti bɛna créer on a fait les 80% déjà ni élection présidentielle fana bɛ kɛ presse bɛɛ bɛ yen an b'a fɔ bɛɛ sigilen ɲɛna le Front populaire de jeunes va faire sortir son candidat. On travaille pour personne on travaille pour nous-mêmes an yɛrɛ ka fɛnw an bɛ an ka candidat bɔ an ka foli bɛ ka taa Mali justicier u ye baaraba min kɛ jamanaden bɛɛ content na nin wagati la zonba kulo minnu la encore et le problème de la Russie an tɛ se ka na nin kɛnɛ kan komi maliden bɛɛ ka intention b'a kan f'an k'an da don a kuma la k'a fɔ le gouvernement malien je le dis et j'assume le gouvernement malien n'a pas signé de contrat avec le Wagner ou ma contrat faut signer avec la Russie. On a confiance en notre armée ils sont professionnels franchement terika dugu foyi minɛ ka di Mali sɔrɔsiw ma Kona Asongo
Labezanga, Mali sorosu de Ouga Dougou Bemé. Donc, dire que l'armée malienne a peur jusque d'aller signer des contrats avec la Russie et les mercenaires russes, c'est faux et archi faux. On a confiance en notre militaire. On peut faire toujours, on peut salat tomodo. On a folie de kato ouye. On a folie craindre pas, ou assimiler. On a sur les informations ou globa kuma kana, ou quoi transférer kata fayena. Maliens segné nous, surtout centré. Charbon et regagele, qui go fort. Charbon et regagele, bon so go fort. Bon, yanika bok kuma la, kasira di mroma. La FAO, la Caritas, PAM, n'a pas de Maliens de mes centres kono. Ayako million ta aukata. Ben les cerveaux ko France aukata, Front populaire des jeunes ko. PAM, Caritas, FAO, nous sega de mes la sa ama. Uka segi aukata. Donc, au retour mbolo, kalase auma, anga folie be kata au pays. An yang mane bara Mba anula c'est qui togoni jamu fo an le bara ni qui présenter ne togo Mohamed Cheikh Diawara Marshal Éclair Front populaire jeune du Mali, le secrétaire général. Bon la conférence brevele aya ke thème sabarika au thème samami e jamana ka gele insécurité be jamana kono école ko ere o suleno dati sa mako kuma la bere nyeba la defu ere tu récemment defu gera promodi kalam sabula kalamake metru banakute kalange metru ere doma defu servi correction make est-ce que mo be se ka foko kalango sabatile me Mali gono mais na foro ko mal don bere farala nyoga ko ka jekul do soandi ko togo ke ko M5 RP o mal don bere c'est l'ensemble du peuple malien en be jara ka fara nyoga ka mogoro de ta ko comme c'est président notre docteur Chokel Kokala Maiga di Bayan te doore précisément jugoya di Bayani na fara mogo makoro ko Bayan ga ngati yere yini nga e mogo sugumi jugoya te jamana jo jugoya te du jo jugoya te quartier jo vraiment on a même minini ka damne gaw kidala ansongo mena kana se fo kai sécurité vraiment sécurité ka la sabate a be konona la parce que Choguel yɛrɛ de bɔra ka kuma la ko sɔrɔsiw bana sɔrɔsiya ma ko ka boli ko k'u jɔ politiki kɔfɛla la k'u dun ma ta politiki ko la k'u taara de ko sɔrɔsiya mais bi ne yɛrɛ ɲɛ b'a la tile fila ɲɛ b'a la k'a kɛra le colonel major le CM Choguel Kokala Maiga k'a kɛr'o ye 22 tɛmɛnen ɲa mɛn ko nomination wɛrɛ kɛra k'a kɛra général ye tuguni o ma la est ce que ale yɛrɛ tɛ ɲini ka na sɔrɔsiya minɛ sɔrɔsiw yɛrɛ la a yan'ale k'a fɔ ko sɔrɔsiw ka bɔ ko ka taga fɔrɔn na ale yɛrɛ min kɛra général tout récemment général kelen ye min ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn donc ale yɛrɛ kelen bɛ se k'i sigilen to ka drone joli wuli yan nɔ ka taa nord piloter ka nord labɛn vraiment an bɛ min ɲini Choguel fɛ a ka démissionner sabula a ma foyi de a ka nali ma nafa foyi de ɲa malidenw ye ne bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ la. Merci kuma ɲɛna.